أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Amina. بسم الله الرحمن الرحيم. Aba, harifu min filɛ i ɲɛ kɔrɔ, a bɛ fɔ nin ma ko harifu jimu. Ni maa min y'a ka ko lajɛ ni Ala ka kuranɛ ye, n'a bɛnna harifu jimu ma, aba, o kɔrɔ ka di. Nin ye tiɲɛ ye, siga t'a la. Lajɛli bɛ kɛ ni kuranɛ ye cogoya min na, n y'a kibaru bɛɛ fɔ aw ye. O kɛra. N ye alifu kibaruw f'i ye, ka baw kibaruw f'i ye, ka taw kibaruw f'i ye, ka saw kibaruw f'i ye. Aba, bi an bɛna kuma harifu jimu kan, a n'a saraka bɛɛ. Bi n bɛn'o fɔ Ala ka jɔnw ye. O bɛ diya n ye. Garibukɛ y'a ɲɛɲini, wa n y'a ɲɛ dɔn. O de la n b'a kelen kelen di Ala ka jɔnw ma, u k'a ta ka baara kɛ n'a ye. Walahi, aba, kuranɛ ye tiɲɛ ye. Siga t'a la. Maa o maa ka ko lajɛla ni Ala ka kuranɛ ye, aba, siga foyi t'a la, o ko kelen, n'i y'a saraka bɔ, bilahi, a bɛ kɛ. O bɛ kɛ, siga tɛ nin na. Ni kuranɛ ye min f'i ye, o y'a bannen ye. Wulibali don. Ne y'a cogoyaw f'i ye. I y'a fɔ, walayi. N b'i lasɔmi n'a ye. Aba, n'i kamana gana i ka ko dɔ la, i tɔɔrɔla i ka ko dɔ la, i bɛ fɛ k'i ka ɲɛnamaya lajɛ, na kuranɛ ma, i k'a lajɛ n'a ye. Garibukɛ suyi, ne bɛ arifu minnu f'i ye, k'a kibaruw f'i ye, k'a sarakaw f'i ye, walahi, n'i y'a ta ka baara kɛ n'a ye, aba, i ka ɲɛnamaya solution don. Siga tɛ nin na, wulibali don. O la bi walanda bɛ sigi harifu jimu kan. Aba, harifu jimu, ni adamaden y'a ka ko lajɛ ni kuranɛ ye, n'a nana bɛn harifu jimu ma, dɔw bɛ to k'an ɲininka a lajɛli kibaruw la. N'u seginna ka taa, c'est-à-dire a partie fɔlɔ la, lajɛli partie fɔlɔ, n'u seginna ka taa o lajɛ, aw u bɛna lajɛli yɛrɛ kibaru, a cogoya, u bɛna a bɛɛ sɔrɔ a la. Nin ye tiɲɛ ye. N y'a f'i ye, jɔ fila don. Yanni i ka lajɛli in kɛ, n'i ye jɔ fila seli, a b'a jɔ kelen o kelen, i bɛ fatiya kalan siɲɛ saba, ka suratul ikilasi kalan siɲɛ saba. N'i tilala o seli la, i bɛ sɔli Ala kira kan, sɔli min ka nɔgɔ i ma, siɲɛ 300. N'i tilal'o la, i bɛ sɔrɔ ka duwawu kalan siɲɛ saba. O tuma, n'i ye duwawu kalan k'a ban, i b'i ka hami fɔ dalibaa masa ye. I bɛna lajɛli kɛ ko min na, o jira Ala la. N'i y'o jira Ala la, aba, i bɛ sɔrɔ ka kuranɛ dayɛlɛ sa. N'i ye kuranɛ dayɛlɛ, i numanyanfan fɛ, i bɛ fiye 7 kɔnte i numanyanfan fɛ. Aba, o fiye wolonwulanan, o numanyanfan, aba, o tɛrɛntɛrɛ, satiru satiru, o sabanan walima o wolonwulanan, aba, i b'o jate, o wolonwulanan. Misaliya, n'i ye fiye 7 jate numanyanfan fɛ, ligne wolonwulanan, aba, o harifu fɔlɔ, o de y'i ka jaabi ye. Dɔw bɛ to ka dan wolonwulanan dɔrɔn ka harifu fɔlɔ ta. O tɛ dɛ. N'i sera fiye wolonwulanan, n'i y'o jate, aba, i bɛ ligne kɔnte ka jigin tuguni fo ligne wolonwulanan, o harifu fɔlɔ, o de y'i ka jaabi ye. O tuma, n'o harifu fɔlɔ taala bɛn jimu ma, aba, o kɔrɔ ka di. O kɔrɔ ka di. O b'a jira i bɛ ka lajɛli kɛ ko min na, n'a y'a sɔrɔ furuko don, aba, a bɛ ɲɛ. N'a y'a sɔrɔ taamako don, taama in bɛ diya i la. N'a y'a sɔrɔ ntamanko don, aba, ntaman in, i bɛ sanu sɔrɔ a la. N'a y'a sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kibaru don, aba, a ka di. I y'a faamu? A mana kɛ diɲɛ ko o ko ye, e ye lajɛli k'a la, aba, o kɔrɔ ka di. I y'a faamuya? Mais a ko ni maa min bɛnna jimu ma, ko kunnanjaba dɔ, i bɛ n'o sɔrɔ sisan sisan, min yɛrɛ t'i ka lajɛli ko in ye. Hɛrɛba dɔ kunsinnen don i ma sisan sisan. Dɔ bɛna donbolo k'i ye, dɔ bɛna fɛn dɔ di i ma, ko balilen dɔ, hɛrɛ balilen dɔ, i bɛn'o sɔrɔ sisan sisan. I yɛrɛ bɛ ɲinɛ i ka lajɛli kun kɔ. I y'a faamu? Wa aba, k'o dama tɛ dɛ. N'a y'a sɔrɔ i y'a kɛ furuko la walima i m'a kɛ furuko la, n'a kɔni bɛnna jimu ma, i ye maa min ka ko lajɛ, a kɛla diɲɛ ko o ko ye, n'a nana bɛn jimu ma, o kɔrɔ ye k'a tigi bɛna muso dɔ sɔrɔ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ, muso ɲuman don, muso in, den barikama bɛ bɔ a denw na. O ye harifu jimu kibaru ye. Surtout n'i y'a lajɛ musoko la, n'a bɛnna jimu ma, aba, o ye diya dan ye. Bilahi, o muso ta. N'i y'o ta, i bɛ den barikama sɔrɔ. N'i y'o ta, i garisɛgɛ t'i koro. N'i y'o muso ta, aba, walahi, dɔ bɛ fara i garisɛgɛ kan. Siga foyi t'o la. Nin ye tiɲɛ. I y'a faamu? O ye kunnandiya de ye. O tuma na, maa min mana kɛ, Ala k'a bɛɛ sababa ma, Ala k'o kɛ Alaya bonya kama, sɔli ala rasuli. O la, n'an bɔ yen na sa, ko jimu saraka minnu b'a la, i kan ka saraka min bɔ n'a bɛnna jimu ma, aba, m'o sarakaw f'i ye. O saraka fɔlɔfɔlɔ, o ye bagan misɛnnin bilenman di, ba bilenman, i b'o saraka. A kɛla bankɔrɔnin ye o, a kɛla bamuso ye o, a bilenman, aba, i b'o saraka. Aa, o sɔrɔ man di dɛ, nka o de bɛ saraka. Ɔ, n'o bɔ yen na, n'i m'o sɔrɔ, aba, i bɛ misi nɔnɔ caman ɲini ni k'o saraka. I y'a faamu? N'i fana ma misi nɔnɔ sɔrɔ, i bɛ woroden 10 ɲini, n'o se kɛli ye. Jɛmanko t'a la, bilenmanko t'a la, aba, i b'o woroden 10 saraka dɔ la. Ɔ, n'i y'o saraka sa, k'i ka taa i ka ko ɲɛnabɔ la, walahi, o ko kelen, aba, o y'o ɲɛnabɔlen ye. N'o bɔ yen na kun, a kuranɛ aya, e bɛ fɛ k'a wurudili kɛ k'a ko sɔrɔ teliya la, karabali la, aba, ayaw de b'a la. O kuranɛ aya, sura dɔ de don kuranɛ kɔnɔ, u b'a fɔ sura min ma ko suratul kafiruna. I b'ale bɛɛ sɛbɛn ka taa bila a laban na siɲɛ 7 ni k'o nasi mu i farikolo la. N'i y'a nasi mun i la, i bɛ sɔrɔ k'i sigi sa ni ka wurudili kɛ. Ala tɔgɔ min bɛ wele ko ya jabaru, aba, i bɛ ya jabaru wurudi siɲɛ 1000. N'i y'o wurudi siɲɛ 1000, t'i ci fɛ. Bilahi, i y'a kɛ kunko min na, i y'a kɛ koɲɛ min na, aba, o y'o koɲɛ dilannen ye. Ɔ, ne ko, nin dɔnnen kɔ, munna mɔgɔw tɛ segin kuranɛ ma ka baara kɛ n'a ye? Ne y'a f'i ye, diɲɛ dɔnni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuranɛ kɔnɔ, mais garibukɛ bɛna a bɛɛ détailler aw ye, k'a bɛɛ fɔ a ye. Aba, u t'a dɔn. Bilahi, u t'a si dɔn. N'u ye kuranɛ dɔn, bilahi, ɲɛnamaya, an b'a kɛ nɔgɔya kɔnɔ. Mais u ye kuranɛ kɛ bolokɔfɛfɛn ye, maa jate t'a kan bilen. Kuranɛ jatilen tɛ bilen k'a ka suma, mais a dɔnbaliya don. Maa o maa ye kuranɛ dɔn, aba, i ka ɲɛnamaya bɛɛ b'a kɔnɔ. Nasɔngɔ ɲini yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ, aba, nafolo ɲini yɔrɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ, mɔbili sɔrɔli sira, o bɛ kuranɛ kɔnɔ, du jɔli sababu, o bɛ kuranɛ kɔnɔ. O tuma, e mako bɛ mun na bilen? Alijinɛ sababu fana, o bɛ kuranɛ kɔnɔ. Kuranɛ de y'a bɛɛ ye. N'i sera ale ma ka ban, ala, aba, o ye dɔnni terminus de ye. I y'a faamuya? Dɔnni danyɔrɔ, a banyɔrɔ, o de ye kuranɛ ye. Dɔnni yɛrɛ de tɛ dugukolo kan min ka bon ni kuranɛ ye. Dɔnni tɛ dugukolo kan min ka teli ni kuranɛ ye. Dɔnni tɛ dugukolo kan min ka ɲi ka tɛmɛ kuranɛ kan, o dɔnni tɛ yen. O de la ne y'a f'i ye, aba, sura kelen bɛ kuranɛ kɔnɔ, u b'a fɔ a ma ko iza wakati. Maa min mako bɛ diɲɛ hɛrɛ la, diɲɛ nafolo la, diɲɛ sɔrɔ la, diɲɛ bonya na, iza wakati don. Iza wakati de bɛ fantan kɛ faama ye. Iza wakati de ye fantanya fura ye, gɛlɛya fura don, tɔɔrɔw fura don. O de ye iza wakati ye. A ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka. Mais u bɛ ka kuranɛ kɛ tulonkɛfɛn ye. Fɛn in ka bon tulonkɛ ma, fɛn in ka bon nkalontigɛ ma, fɛn in ka bon manamanakan fɔ ma. A y'a janto a la. Walahi, aba, iza wakati, maa t'a dɔn ka sigi a kan, e ka tila ka saraka deli, o tɛ kɛ. Maa t'a dɔn ka sigi a kan, e ka tila ka dɛsɛ i ka nasɔngɔ na k'a sɔrɔ iza wakati dɔnnen kɔ, bilahi, o tɛ kɛ. N'i ye iza wakati dɔn, aba, ka baara kɛ n'a ye, cɛw sela yɔrɔ min, i bɛ se yen, cɛw ma se yɔrɔ min, i bɛ se yen. Iza wakati de b'a kɛ. O la, iza wakati ka adamaden kɛ baana ye, iza wakati don. Gɛlɛya k'a bɔ i ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ pewu. Ni gɛlɛya bɛ kɔrɔn fɛ, e ka taa tilebi fɛ. N'a bɛ tilebi fɛ, e ka taa kɔrɔn fɛ, k'aw kɔ don ɲɔgɔn ma, aw kana ɲɔgɔn ye. O sira telima de ye iza wakati ye. Na baara kɛ dɔrɔn. Walahi, nin ye tiɲɛ ye. I y'a faamuya? O tuma o iza wakati kelen, n y'a f'i ye, Ala kira kumana a kan, dɔnnibaaw kumana a kan, karamɔgɔbabaw kumana iza wakati kan, ko kuranɛ yɛrɛ nafolo so don. Siga t'a la, o ye tiɲɛ de. Ala kira ko kisi nɛɛmɛ b'a kan a ka sahabaw ma, a ko n'a ti iza wakati dɔn, ko iza wakati de ye nafolo sura ye, a y'a kalan. A ma dan ko a y'a kalan, a ma dan o ma dɛ, ayi, a ka tila k'a denw kalan a la. Alimuha wa alimuha awladakum. Allahu akbar, nin ye tiɲɛ ye, siga t'a la. Aba, nin ye kabako ye dɛ. Walahi. O tuma o iza wakati kelen, i bɛna ye ɲɛnamaya hɛrɛ don. Ne y'a f'i ye, Ala ye diɲɛ dan ka tɔɔrɔ kɛ diɲɛ kɔnɔ, ka hɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ, ka bana k'a kɔnɔ, ka kɛnɛya k'a kɔnɔ, ka tila ka fɛn dɔ bila yen a bɛ fɔ min ma ko sababu. O de y'a bɛɛ ye. Walahi, a bɛɛ gulonnen b'o de la, siga tɛ nin na. Sababu de bɛ adamaden bana, wa sababu de bɛ adamaden kɛnɛya. Siga t'a la. Sababu de bɛ adamaden kɛ fantan ye, wa sababu de bɛ adamaden kɛ setigi ye. Siga t'o la. I y'a faamuya? O tuma Ala tilala k'a fɔ an ye o kuranɛ kelen kɔnɔ ko ne ka jɔnw, a ye tugu sababu nɔfɛ, ka tila k'a fɔ ko sababu bɛ fɛn bɛɛ la, likulli shay'in sababan. E ye mun ye ko sababu t'a la? Nafolotigi min b'a ka sigida la, a ɲininka, a b'a fɔ ko sababu dɔ de y'a to ale ye nafolo sɔrɔ. I ye bi faamaba min dɔn, a ɲininka, a b'a f'i ye ko sababu dɔ de y'a to ale kɛla faama ye. O la adamadenw, a ye sigi sababu ma, mais sababu la telima, o ye Ala ka kuranɛ de ye. Sababu wulibali min b'a kɔnɔ, n'o bɛ nafolo se adamaden ma k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ, i ma ala kuta kɛ, i ma baara jugu kɛ, i ma sitanɛ baara kɛ, i ma boli sɔn, i ma fasu ni basu sɔn, aba, o de ye iza wakati. N'i y'a baara kɛ, i tilala. N'i y'a baara kɛ, a b'a banna. Nka don n'a nataw la, cɛ minnu ye iza wakati baara kɛ, an bɛn'u citer citer aw ye. A baara daminɛ ni bi cɛ, maa hakɛya min y'a kɛ, minnu ye jaabi sɔrɔ ani minnu ma jaabi sɔrɔ, an bɛna a bɛɛ citer aw ye. Muso hakɛya min y'a kɛ, minnu ye jaabi sɔrɔ a la, minnu ma jaabi sɔrɔ a la, an bɛna a bɛɛ citer aw ye. Nka depuis sisan, aw k'a dɔn, maa minnu nana iza wakati baara kɛ, maa si ma bɔ Konate fɛ yan iza wakati baara la, aba, k'a tigi ma jaabi sɔrɔ a la. N'i y'a maa sigi 100 o 100, aba, a tɛ tɛmɛ maa 2, maa 1 kan. O ye Ala tanu de ye. O ye Ala tanu de ye. Maa ti bila Ala place la. Ala ma bɛɛ kɛ setigi ye, Ala ma bɛɛ kɛ kɛnɛbaatɔ ye, a ma bɛɛ kɛ banabaatɔ ye. O tuma i yɛrɛ ɲininka sa, Ala min ye e terikɛ sɔn ka wari d'a ma, o Ala kelen ye e jɛn wari la. O tuma Ala in bɛɛ ti kelen ye wa? Ala in ɲɛ ti e la wa? A ɲɛ tɛ e terikɛ la? E ka nasɔngɔ t'i kun bi, Ala de y'e da, mais bi e m'i ka nasɔngɔ sɔrɔ, Ala min y'e da, o ɲɛ t'i la wa? Mais a y'a kɛ kun dɔ de la. O o la maa si tɛ se k'a bɛɛ kɛ. Ayi. Ala de y'a bɛɛ kɛmil. Wala i y'a faamuya? O tuma Ala k'an bɛn sababa ma. Maa min mako bɛ ɲininkali gɛrɛ la, information, maa min mako b'a la, i bɛ se ka weleli kɛ garibukɛ ka téléphone numéro la. O ye plus 223 72 24 02 98. O de y'an ka téléphone numéro ye, plus 223 72 24 02 98. N'i y'an wele nin numéro in na, ni Ala sɔnna, aba, i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. I y'a faamu? O tuma an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye, ka tila ka dugawu ɲini u fɛ. An b'a fɔ: rabbana zolamna anfusana wa in lam tagfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.